Nebalmo, billet jeudi le 23 novembre 2023. Billet jeudi le 23 novembre 2023. Bi ansigi kunye mounye. Minye Niger président Noye Abdraman Chani a 5 ans do Mali kono bi sogomata ina ambe andado ola ko wala wala. Nambora ino minye Burkina Faso oluka premier ministre alebe Mali kono ambe domina komi bi ameno fana daludi auma. Nan temena kabo ino minye anga vérificateur de général ale ya famia bala vérification ke femme perfect kadamne 2022 ya famia bala kana bla ambe kalomina ka femme be larawi ni sueni kera wolma ni sueni make nga che gushili kera akabo hakilima aya dossier bela jelen fara nyogon kan kata di asimima zonde nunu bebetu boke palan kono nala na kera sona tellement ku jaka gelen quoi asimi de be had be obeka gushili ke ma bela ha bebeta kasola parce que asimi tete me foi là arrête sueni ke sogel te sueni ke minye modo ko nunu shite sueni ke na utara barala na utara ke sueni bilambe do kunchi ga beda fara ha asimi tlela ka fuko mo do de jaga gele mais nambe tambe seo ambe andadu ola nambora ambeta kidal ya famia bala anga surasu ye gushili datul su ko aka bo hakilima amena fana pervo di oma nan temena kabono minye comment s'appelle Gamouye général Gamou ah oya le nommé ka ke kidal gouverneur amena andadu o fana la ko wala wala ya famia bala nambora ambeta Côte d'Ivoire ado Chokoroba Djougou. Ah, depuis game soro dona Burkina ne ma fo nka jate galendo daba yesu nogota parce que game soro ye mogomi ale be tunu de katabuika salon kono ale be se ka sigilento français ka bolo jay kana ya famia para ki fara ka bo jian kono game soro c'est que ale be hein nga cha ale be tunu de quoi ah depuis game soro dona Burkina jatrebe Alassane Dramane Ouattara ka bo hakilima minye Burkina telesoyi ayo tige Côte d'Ivoire kono wala sa anya Canada game soroka har ni Burkina teleso tige ibe game soro iba ye Burkina e wa har ni ma ye dew ni muso ba ye ha ayo Burkina tele ayo datu Burkina amena ndadu la bon ibe haketo quoi metla qu'il faut nya faire parce que jagoraga ça va kon basité dembadu alhamdulillah qu'il faut wala ninde ansigu kumba ye bi ninde ansigu kumba mbanda do nunde la ka voilà billet jeudi le 23 novembre 2023. Billet jeudi le 23 novembre 2023. Ambe battu le foka wali nyumandon kunu atume docteur so kono kata fantan de meka fantan frake ka fem bedi fantan ma battu li anga foli billet ni tumayi itorote boya ni tumayi itorote foya parce que ambe ala do ambe kira don amba ton ka fo dien temesrate imana sanke meke dugukolo sanfe ilaban sayade imana milare soro ilaban sayade imana fen soro ilaban sayade ah ni fen soro galonka la hara jondo barabi bolode mais ni asro tinya ka ila falendo ah ambe fen pede ke wala sambe bara fen ke anga ke tinya ka ambe kokola wala sambe se ka ko ke tinya ka parce que fini nyuma ko fe sayabe dunyuma ko fe sayabe sangaso kofe sayabe milare kofe sayabe sanu kofe sayabe jamatriya kofe sayabe fen bela jelen kofe sayabe a fen minte tunu o kewale nyumande hari salon kofe obe foi kofe iba tono soro jian kona kata tono soro lahara ambe o de fe kateme fen be ka jian te pa pareil amana moko soro ya famia bala amana momuso soro lu betara ala kira min kapsa ni hada madembe obe lahara saya te masito ye saya beta ni be ambe para fen kamba ke chinyaka ni ala na kira sona ne balmo amena dadu ansigi kumbala minye Niger président ye noye Abdraman Chani ale sembe do Mali kono bi kata nyada adoroke kan u kanga fela munun tige nyogon fe u kanga seliso minyini Burkina Niger Mali ni jamana sababe seka ya famia bala do dala chugo mina nin jamana sababe se ka fanga soro chugo mina nin jamana sababe se ka ya famia bala jo chugo mina Abdraman Chani abena ta nyada
a dɔgɔkɛ kan n'o ye Assimi Goïta ye. Bagari Goïta denkɛ Assimi Goïta a ye Mali kunna wolo. Mali kɛra Afrique bibliothèque de ye. Dɔnniya bɛ taa ɲini, jigiw bɛ taa kalifa Mali la. I y'a faamuya b'a la, dɛmɛw bɛ taa ɲini Mali fɛ, lakana bɛ sabati cogo min na, o bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa ɲini Mali fɛ bi. Bakari Goïta denkɛ fɔlɔ Assimi Goïta k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ni tuma na Mali tɛ jɔ, ni tuma na Mali tɛ se ka danbe kɔnɔ. I y'a faamuya b'a la, Abdramane Tchani n'o ye Niger président ye, a sen bɛ don Mali kɔnɔ bi. Mun de bɛ taa ɲini Mali fɛ, mun kuma de bɛ taa kɛ, mun sigi ka fɔ de bɛ na taa kɛ. Nin jamana ninnu bɛ se ka don da la cogo min na, nin jamana ninnu bɛ se ka tɔɔrɔsogo ban cogo min na, nin jamana ninnu bɛ se ka tɛmɛ Afrique kan cogo min na, nin jamana ninnu bɛ se ka barika sɔrɔ ka tɛmɛ Afrique jamana bɛɛ kan cogo min na, o de sigi ka fɔ bɛ na kɛ bi nin président fila ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ Ala fo k'Ala barikada. An ye kɛlɛ fɛn fɛn kɛ a wolola hɛrɛ la, an ka sɛgɛn ma kɛ fu ye. Mali bi, Mali kɛra bibliothèque de ye. Bi dɔnniya bɛ taa ɲini Mali fɛ, bi jigiw bɛ taa kalifa Mali la, bi i y'a faamuya b'a la, solution bɛ taa ɲini Mali de kɔnɔ. Farafina Irisi, o de ye Mali ye. Assimi de ye farafina Poutine ye. An bɛ Ala fo k'Ala barikada jusqu'à an bɛ ten. N'an bɛ taa an bɛ se, an ka na nin sira in bila dɛ. An ka taa n'a ye, hɛrɛ b'a kɔfɛ, kunnawolo b'a kɔfɛ, lafiya b'a kɔfɛ. Mɔgɔ si kana nin sira in bila. Au bout de ce combat-là, il y a de bonheur, il y a de l'honneur, il y a tout. Hɛrɛ sugu bɛɛ bɛ nin kɛlɛ in kɔfɛ. I m'a ye depuis Kidali minɛna, mɔgɔ min ye ne wele ka ne fo, wallahi billahi a tɛ ku TGV kɔnɔ. Mɔgɔ min ye danaya da ne kan a tɛ ku TGV kɔnɔ. Billahi appel donna ne ka téléphone kɔnɔ, hali a ɲɔgɔn ma don Assimi ka téléphone kɔnɔ. Wallahi ko an ye baara kɛ quoi. Ko an ye baara kɛ, ko an y'an cɛsiri. Wallahi ne yɛrɛ to, mɔgɔw ye ne wele hali Tokyo. Avion bɛ taa yɔrɔ min na. Baara ɲuman ko ye lafiya ni hɛrɛ de. Voilà, hali bi an k'an cɛsiri. Maa si tɛna Mali jɔ an nɔ na, maa si tɛna Afrique jɔ an nɔ na. An yɛrɛ de bɛ Afrique jɔ. Niger président, ale bɛ don Mali kɔnɔ bi, an b'a ɲini Mali population bɛɛ fɛ, bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu ka taa kunbɛn, ka diya don a yɛrɛ bolo. A tɛ taa foyi ɲini Mali kɔnɔ ni bɛn ni kelenya tɛ. A tɛ taa foyi ɲini Mali kɔnɔ, Mali ni Burkina bɛ se ka avancer, Mali ni Burkina Niger bɛ se ka avancer cogo min na, o kuma de bɛ na taa kɛ bi. Pétrole bɛ ka bɔ Niger bi a ka bon hakili ma. I y'a faamuya b'a la, Mali mago bɛ pétrole la, Mali mago bɛ fɛn bɛɛ la. Pétrole bɛ ka bɔ Niger kɔnɔ bi a ka bon hakili ma. Min ye lithium olu bɛɛ baaraw daminɛ. Cɛ nin jamana saba in bɛna kɛ taman de, Mali, Burkina, Niger. Billahi ninnu, o de la Faransiw tun tɛ fɛ nin jamana saba ka bɔ ɲɔgɔn la. O de la u tun tɛ fɛ nin, parce que ni nin jamana saba in n'an y'an yɛrɛ ta, n'an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ, an bɛ tɛmɛ, i y'a faamuya b'a la, Corée du Nord ninnu, Corée du Sud ninnu, an bɛ bonya ka tɛmɛ hali Amérique kan. O de la u sen dalen tun b'an ka hɛrɛ kan. Parce que fɛn bɛɛ bɛ nin jamana saba bolo. I y'a faamu, o de la u sen dalen tun b'an ka hɛrɛ kan, mɛ n'an bɛ taa an bɛ se, an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ, min ye Burkina ministre ye, ale fana bɛ Mali kɔnɔ, ani Sogɛli Kokala Mayiga waraba u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi, an bɛna o image yira u la. Donc, pour vous accueillir, on est venu avec le ministre burkinabé. On va faire la déclaration en dehors. On peut considérer deux villes, une même nation, deux villes, un drapeau, le bergeron rouge de part et d'autre. Oui, c'est ce qui sera. Voilà. Et donc, c'est la raison pour laquelle je suis ici à Bamako. Et donc, comme vous le savez, je suis de nouveau chez moi. Et comme vous savez, bon, chaque fois qu'on repart à la maison, on est content. Donc je suis content d'être de nouveau ici, à Bamako, chez moi. Et de retrouver mon ami Sogɛli Kokala Mayiga, d'illustre nom que tout le monde connaît. Et donc je suis venu, n'est-ce pas, pour plusieurs raisons. D'abord, il faut dire qu'il y a le salon international de l'artisanat du Mali qui se tient. Et nous sommes venus pour la cérémonie d'ouverture. Et je suis venu avec une très forte délégation. Plus de la moitié du gouvernement burkinabé est là. Tous les ministres voulaient venir, mais certains ont été empêchés
soit parce qu'ils ont eu d'autres occupations, soit parce qu'ils devaient voyager. Et donc, mais ceux qui étaient disponibles... walasa vidéo kana janya min ye Burkina Faso olu ka ministre be Mali kɔnɔ bi ani Sogɛl Kokala Mayiga u jɔlen bɛ ɲɔgɔn ka fɛlɛ minnu kan ka tigɛ walasa nin jamana ninnu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na, nin jamana ninnu bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na, nin jamana ninnu bɛ se ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ la cogo min na, u fɛlɛw de bɛ ka sigi sen kan. Ewa ministre fila ye o bɛɛ bɔlen don. Sogɛl Kokala Mayiga ani Burkina ministre o bɛɛ ta ye kelen ye. I y'a faamuya bala o bɛɛ kilo bɛ taa kilo hakɛ kelen na n'i y'u bila basikili sanfɛ a si tɛ si jigi. Ala bɛ Mali fɛ, kira bɛ Mali fɛ, Ala bɛ Burkina fɛ, kira bɛ Burkina fɛ, population bɛ Burkina fɛ. Bilahi Mali ministre ani Burkina ta i bɛ Ala kali k'a fɔ lasana ni fuseni a bɛɛ kɛlɛ. Ewa bɛɛ ka ca a bɛɛ cɛba de a bɛɛ waraba ewa dusu b'a bɛɛ kɔnɔ danbe b'a bɛɛ la. Mali ministre ni Burkina ta n'i ye ninnu fila ye quoi danbe bɛ ninnu n'a ka bon hakili ma. Bila u bɛ politiki dɔn ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la hali Zak Siraki kan hali bi a y'aw cɛsiri dɛ an bɛ nin dɔrɔn de fɛ k'i faso fɛ an bɛ k'i fɛ kɛ danbetigi an bɛ tugu i kɔ n'i kɛra hɔrɔn ye i tɔgɔ bɛ bɔ anw da kɔnɔ wa nin minisiri ninnu bɛ ɲɔgɔn kan bi mun kosɔn Mali Burkina Niger ninnu bɛ se ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ la cogo min na o baaraw de bɛ sen kan o ɲɔgɔnyew de bɛ sen na n'an bɛ taa an bɛ se Ala ka barika don aw la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa le vérificateur général du Mali ale ye dosiyew bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa di Asimi ma k'a daminɛ 2022 ka n'a bila 2023 la miliyari 70 o de suɲana Mali kura kɔnɔ miliyari 70 o de suɲana vérificateur général ni dosiyew bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa di Asimi ma sɔɔni an bɛna zonden ninnu bɛɛ minɛ ka t'u bila foro la u ka sɛnɛ kɛ ka Mali balo bilahi tellement que ninnu ja ka gɛlɛn tellement que ninnu tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn waati min na président bɛ ka wari bɔ a kun ka don jamana la i y'a faamuya b'a la dɔw bɛ ka président senkɔrɔla ɲagasa waati min na i y'a faamuya b'a la ministre bɛ ka dɔ bɔ a ka sara la ka don lakana la o waati kelen u ye mɔgɔ minnu ta baara la olu bɛ ka gosili kɛ a vérificateur général a donna du bɛɛ kɔnɔ ka da bɛɛ gosi ka don bɛɛ ka so kɔnɔ a taara bɔ nin dossier de kan miliyari 70 2022 kana bila ɲinana o de gosira. Mais Asimi be kodaw ka garanke ma min da bagolo kan aw ka kiri be teliya ka tɛmɛ buwa ka mɔgɔw kan aw ka kiri be teliya ka tɛmɛ olu kan wa aw tɛ taa kaso la dɛ aw bɛ taa foro la so an b'aw faga parce que buwa gɛnna kun min kama aw b'o dɔn fanga yɛlɛmana kun min kama aw b'o dɔn maliyɛnw ka laɲini ye min bi aw b'o dɔn k'aw ɲɛ tugu o kan ka taa an ka nafolo suɲa aw ka kiri kan ka kɛ tile 2 de kɔ k'aw bila ka taa foro la taa man ka taa foyi man ka taa n'aw taara sɛnɛ kɛ ni kaba sɔrɔla ni malo sɔrɔla ni goyɔ sɔrɔla n'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla waati min na an bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye suguba la ka marifa ci aw la k'aw bɛɛ siya la tunu nin si juguden ninnu ma an senkɔrɔ quoi ninnu tun kan ka hakili sɔrɔ ka siran Ala ɲɛ ka kɛ halaladenw ye ka kɛ Asimi ɲɔgɔn mais Asimi ka baara bɛ se ka tiɲɛ cogo min na Asimi tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min na fanga kura Mali kura in bɛ se ka miliyari 70 masa ne tun b'a miiri k'a fɔ ko suɲɛni bɛ se ka kɛ Asimi tile la tellement que Asimi mais aw bɛɛ bɛ taa kaso la dɛ le vérificateur général an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin de y'a kɛcogo ye hali bi don ji dugu ma bɛɛ ka da kongo don bɛɛ ka so kɔnɔ i ka dosiyew bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di Asimi n'i y'a di Asimi ma n ye n kale Ala la bila a tɛ tɛmɛ mɔgɔ si la a bɛɛ bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ ale y'o mɔgɔ de ye dɛ Asimi ye mɔgɔ min ye n ka cɛ walahi hali n'a fa ye suɲɛni k'a b'a don kaso la hali n'a kɔrɔkɛ ye suɲɛni k'a b'a don kaso la parce que Asimi ko jamana kɔnɔdenw ko min ale b'o de la le vérificateur général 2022 kana bila 2023 la miliyari 70 k'a feere ninnu y'o de gosi n'aw nɛgɛ ka bon n'aw ka sira tɛ aw bɔ aw kan ka mun de kɛ aw ka baara kɔfɛ ka taa wotoro pousser aw ka baara kɔfɛ ka taa wuluwulu dingɛ labɔ aw ka baara kɔfɛ ka taa sungomu feere mais hɔrɔnw tɛ danbe tɛ a bɛɛ dulɔ min na a mɔgɔ minnu tɔgɔ yera nin suɲɛni na aw man ka dogo dɛ sabu kɛ k'aw bɛɛ minɛ ka taa n'aw ye Mali telesoba la k'aw yira maliyɛndenw na u k'u daji to aw kun na bɔnɛma wolo ninnu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna général Gamu o y'ale nommé ka kɛ Kidali gouverneur ye an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin Asimi Ala ka barika de la parce que fɛn di mɔgɔ ma mɔgɔ min b'a ɲɛdɔn fɛn kalifa mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ s'a minɛ cogo la général Gamu hɔrɔn don dɛ a ye Asimi bonya ka Kamara bonya
ka njaw nun boya nu 5 colonels au bɛɛ baara kɛ Gamu bolo o bɛɛ sɔrɔsiya la dege Gamu bolo o bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ tun ye Gamu ye b'a dɔn den min don Gamu ye mɔgɔ sugu min ye Asimi ninnu ye Gamu nommé k'a kɛ Kidal gouverneur ye a bɛ Kidal dɔn komi tɛgɛ ci a bɛ jugulamɔgɔw dɔn a bɛ Mali fɛ général Gamu mɔgɔ si tɛ se ka fɔ k'a tɛ Mali fɛ waati min na i y'a faamuya la tamasekiw bɛ ka ban Mali la o waati ale de kɛra Mali fɛ waati min na tɔɔrɔ bɛ Mali kan degun bɛ Mali kan Mali bɛ ɲani kɔnɔ Gamu de kɛra Mali fɛ an tɛ ɲinɛ o kɔ dɛ waati min na se tɛ an ye o don Gamu tun bɛ se ka muruti ka taa fara jugu kan ka wari minɛ ka Mali ci o don a banna wari la a kɛra a faso fɛ ani ye nin place in sɔrɔ i n'a ka kan parce que hɔrɔnya kɔ ye lafiya de ye hɔrɔnya kɔ ye lafiya de ye an b'a ɲini fɛ jɔyɔrɔ min dir'i ma i ka baara kɛ tiɲɛ kan hɛrɛ b'a kɔfɛ dɛ an b'a ɲini Ala fɛ place min dir'i ma i ka baara k'a kɛ cogo la komi kunu tun bɛ ka baara kɛ cogo min na Kidali i k'a jɔ ka tɛmɛ Mali dugu bɛɛ kan i ka lakana sabati Kidali ka tɛmɛ Mali dugu bɛɛ kan ka Kidalikaw y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ kɛ kelen ye mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la k'a bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ k'a kɛ bɛɛ fɛ n'o kɛra Gamu i bɛ lafiya Asimi ninnu ye Kidali kalifa i la Kidali ma nɔgɔn dɛ yen ka gɛlɛn an b'a ɲini fɛ Ala ka yen ta fanga d'i ma ka i kɛ yen jɔbaga ye k'i kɛ Kidali sankɔrɔtabaga ye n'o kɛra walahi i tɔgɔ bɛ to tariko la i jija dɛ Kidali ma nɔgɔn i jija général Gamu n'i y'a ye Asimi ninnu ye yen d'i ma u ka danaya de b'i kan an b'a ɲini fɛ fana i ka danaya minɛn fa n y'a faamuya bali i ka danaya minɛn fa sinon n ka cɛ n'i ye Mali janfa foyi tɛ se Asimi ninnu na dɛ k'a kɛ Kidali gouverneur ye ni jugu k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma m'a fɔ i b'a kɛ dɛ kuma n'a fɔ cogo don n'i y'o kɛ don o don n ka cɛ bilahi i bɔra i ba kɔ la ka bin parce que mɔgɔ minnu bɛ fanga la n ka cɛ bilahi maa si tɛ se o la Asimi Goïta mɔgɔ minnu ye Faransi gɛn ka Amérique gɛn i y'a faamuya b'a ka diɲɛ bɛɛ sigi a malo kɛnɛ kan mɔgɔ ni tɛ se k'olu bali ka don Kidali walima ka Kidali minɛ olu la mɔgɔ ni kelen tɛ se k'o kɛ quoi i bɛ baara fɛn fɛn k'a kɛ tiɲɛ kan Asimi ninnu bilama kulu don dɛ walahi u bɛ se fɛn bɛɛ la o ye jigi min kalifa i la ka danaya min da i kan k'i bila jɔyɔrɔ min na général Gamu an b'a ɲini fɛ i ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛ kan i y'a faamu wala an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na an ka sɔrɔdasiw ye baara min kɛ Kidali an bɛ n'o fana yira aw la an bɛ an ka armée fo k'u waleɲuman dɔn. Voilà, Les nouvelles des FAMA sur le terrain. Ce mercredi 22 novembre 2023, les vecteurs aériens des FAMA ont repéré et détruit un pick-up et un camion, tous deux remplis de matériel de guerre appartenant aux terroristes. Ces frappes ont ainsi rayé une base des terroristes située à 43 km au nord-ouest de Kidal. Les opérations de sécurisation se poursuivent. Unis, nous vaincrons. Nous restons à Kidal. Les couleurs nationales flottent désormais sur le sommet du fort de Kidal, un symbole fort qui conforte les populations ainsi que l'État dans sa quête de... Avion bɛ sanfɛ i y'a faamuya b'a la hali den min b'a ba kɔnɔ avion ɲɛ b'a la ni cɛ don walima ni muso don avion b'a dɔn avion bɛ sanfɛ drone bɛ sanfɛ terroriste n'a bɛ dugu kɔnɔ n'a faralen bɛ population kan i y'a faamuya b'a la ka bɔnmɔsi bɛɛ di i y'a faamuya b'a la ka vɛsi don ka karavɛsi don ni kafiri don Ala b'a ni silamɛw bɔ ɲɔgɔn na drone bɛ sanfɛ a bɛ nin bɛɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ye kafiri de walima n'i ye silamɛ de drone bɛ sanfɛ a b'a dɔn k'i ye kafiri ye walima a b'a dɔn k'i ye silamɛ ye n'i ye munafɛki de ye n'i ye Ala jugu de ye n'i ye fasoden jugu de ye drone b'a to sanfɛ i y'a faamuya b'a la k'a dɔn k'a fɔ i ye kafiri ye i ye fasoden jugu ye drone bɛ sanfɛ foyi tɛ dogo an na bi olu mana janfa fɛn fɛn ta k'u b'a ɲɛsin Mali ma an ɲɛ b'u la de komi hadamaden bɛ malikɛ nɔfɛ cogo min na foyi tɛ se ka kɛ Mali la bi grâce à qui Asimi Goïta an b'i ba fo k'i fa fo k'i ka kabila fo i ye Mali kunna wolo ka Mali se ka danbe kɔnɔ an b'i kɔ fo saya foyi t'an b'u kɔ u taara pick-up de fa bɔmu juguw la ka 4x4 fa bɔmu juguw la ani Kidal tɛ tɛmɛ 50 km de kan avion bɛ sanfɛ foyi tɛ tɛmɛ a ɲinama bientôt an bɛna satellite fana bila ye a bɛ taa min n'o de fɔ k'aw ka marifa bila n'o de fɔ k'aw ka taa k'aw sagaw gɛn n'o de fɔ k'aw ka taa tunga la foyi tɛ se ka kɛ Mali la bi Mali ka bon bi ka tɛmɛ Faransi kan kɛlɛkɛminɛn bɛ Mali bolo olu ma yira fɔlɔ yɛrɛ
kɛlɛkɛminɛn b'an bolo olu ma yira fɔlɔ u y'u ka janfa labɛn waati min na ka mɔbiliw fa bɔmu la ka t'u jɔ yɔrɔ dɔ la an k'an ka sɔrɔsiw bɛ patrouille la waati min na u ka taa bi janw ni fɛnw kɔnɔ avion bɛ sanfɛ an ɲɛ b'o la an y'a bɛɛ ci ka bɔ yen k'a bɛɛ jeni ka bɔ yen k'a bɛɛ bata sauter ka bɔ yen ala ka barika don Mali la ala ka barika don fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen na Isa Kante k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ko ni basi t'i la ala kana basi k'i la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire min ye Ado cɛkɔrɔba jugu ne ye nin fɔ julaw bɛ dimi ala ne yɛrɛ bamuso ka mɔgɔw c'est la famille an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais cɛkɔrɔba min b'aw ka jamana kun na Macron ka saga don nun sɔgɔtɔ don a bɛ Macron kɔ komi wulu n'a ku fo k'an ka kɛlɛ de a ka Macron bila a kana fara an kan an ka taa n'a ye en tant qu'a bɛ ka Macron sago kɛ ani anw tɛ bɛn sinon an ka mɔgɔ don an ka président don depuis a nana Côte d'Ivoire julaw ye hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ ye lafiya sɔrɔ mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ mais a bɛ Macron ka baara la de wallahi billahi nin tɛ se ka sɔsɔ dɛ julaw a bɛ Macron de ka baara la a tɛ se ka Macron sɔsɔ ni Macron ko Ado n'an ka samara nɛmu ni n'an ka samara n'a josi ni nɛ ye billahi a b'a josi comment s'appelle Ado bɛ comment s'appelle Faransi yan Faransi ni Mali bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma cogo min na a b'o baara la mais an tɛmɛna o la n y'a faamuya la min ye cɛ tɔgɔ Gɛmu Soro fana donna Burkina cɛkɔrɔba ye mun kɛ ka Burkina teleso o datugu Burkina walasa a ɲa kana da Gɛmu Soro kan Burkina teleso min tun bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ Alassane y'a datugu k'a datugu carrément walasa a ɲa kana da nin kan parce que a tɛ se ka taa Gɛmu Soro minɛ Côte d'Ivoire a tɛ se k'a ka sɔrɔsiw bila k'u ka don fɛn na Burkina kɔnɔ yen nɔ parce que cɛ de bɛ yen Ibrahim Traoré de bɛ yen mina min bɛ Mali bolo o ɲɔgɔn b'a bolo mina min bɛ Niger bolo o ɲɔgɔn b'a bolo hali dugu min tɛ Côte d'Ivoire Burkina bɛ se ka tagama o kan bi parce que o ni Mali an bɛɛ kɛra fa kelen ba kelen n'i magara Burkina la i magara Mali la n'i magara Niger la i magara Burkina la ni jamana saba tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o dimi bolo a ye Burkina teleso a y'o datugu Côte d'Ivoire i ma foyi y'a la fɔlɔ i laban bɛ béton jɔ i y'a faamuya la Burkina ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ parce que an b'i sɔn tigɛ billahi an bɛ koda i ka garankɛ ma min da b'a wolo kan cɛkɔrɔba jugu min ye Gɛmu Soro ye a ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ e ye walasa i bɛ se ka kɛ président ye k'o sara ni nin kɛwale ye fɛn bɛɛ yɛlɛla ɲɛ tɛ fɛn min da kɔnɔ a depuis cɛkɔrɔba y'a mɛn ko cɛ bɛ Côte d'Ivoire a siranna a ja tigɛra a t'a dɔn a bɛ min kɛ tuguni parce que ale bolo cɛ bɛ ka surunya ale la cogo min na a kana taa tunu ka taa parce que Gɛmu Soro ale bɛ tunu de ka taa bɔ i ka salon kɔnɔ Alassane sirannen don bi daba ye sunɔgɔta ye parce que Gɛmu Soro bɛ se k'i to Burkina kɔnɔ ka taa bolo ja a kan na k'a faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a tɛ fɛ ka Gɛmu Soro yɛrɛ de ye quoi a tɛ fɛ ka photo yɛrɛ ye quoi ni Burkina teleso bɛ Côte d'Ivoire image bɛ to ka tɛmɛ Ivoirien b'a ye ale yɛrɛ b'a ye a ye Burkina teleso datugu n'a ka di béton jɔ ye Gɛmu Soro i b'a ye fana a bɛ Côte d'Ivoire mara an bɛna kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ walima cɛ ka segin ka taa Côte d'Ivoire ne y'a f'u ye k'u bɛ sira min kan k'a ma ɲi dɛ a ko ye malo de kɛ Afiriki fɛ tubabuw tɛ mɔgɔ fɛ u b'u ka intérêt de fɛ Macron ninnu bila i den fulan don i mɔden fulan don olu to i ka tugu anw kɔ an ka taa ni baara an ka jamanaw jɔ Côte d'Ivoire fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen Mali n'Afiriki bɛɛ y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi an bɛ bɔ ɲɔgɔn la Europe dugu tɛ yen min ni min tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ yen Europe dugu tɛ yen minnu bɛ ɲɔgɔn labila a tɛ yen Europe bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ u ka siraw dilan cogo u ka wariw u ka hɛrɛw u ka baara kɛcogo u ka sow jɔ cogo u ka fɛn bɛɛ de ye kelen ye Europe mais anw farafin ɲɔgɔn de bɛ ka ɲɔgɔn labila a tɛ marché de cɛkɔrɔba i y'a faamu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Serge Daniel den min woloba taara jɛ Tori fɛ Serge Daniel a ba a taara da Tori de fɛ Tori n y'a taa a kɛcogo la ani Tori bɛɛ ye kelen ye o den halakilen tatiɲɛbagatɔ ala jugu kafiri bɔnɛma wolo i y'a faamuya terrorisiw ka kuma lasela Afiriki cibaga den langolo farafina sena samara farafina jaga a ko min ye Wagner ye k'olu taara u ka drapeau tutu i y'a faamuya b'a la Kidali kɔnɔ ko bâtiment belebeleba dɔ bɛ yen ko Wagner k'olu taara u ka drapeau bila o bâtiment in sanfɛ ala ma ye kira ma ye tiɲɛ t'a la an ka sɔrɔsiw bɔra ka nkalon tigiya k'a ye kuma min fɔ k'a fɔ Wagner taara ka drapeau bila Kidali soba in sanfɛ ko tiɲɛ tɛ Mali drapeau de bɛ yen u y'a image yira bɛɛ lajɛlen na an k'o yɛrɛ bɔ yen sa
ni Wagner tara ka drapeau bla, comment ça s'appelle, Kidal. Et ka Mumboula. La question est là. Wagner, nous tara ka drapeau bla Kidal et ka Mundebala. Il veut ka ta drapeau njigeya. Wala il veut ka Wagner bon Mali kono wa. Il veut ko Wagner sunit le Wagner ama foi bon Mali ka kola. Ama foi bon Wagner ka kola. Har bi tori den siglen bi wanzeren kayen. Ku tara ka drapeau tutu. Depo dona Mali kono aye ni kuma fo kube Mali kono Mali l'état era ko Wagner te ko ni récip l'état de tega be nyogon bulu il continuera Wagner o ye Mali joka Mali territoire beke antaye hali bibina ti sigini touri nyakili ba denye ko o tero ka drapeau bla Kidal soba to sanfé nous tra irisi munuma yere bla Kidal soba in sanfé ka mumbala mobesima ibse ka balewa tu peux pas tu été geli fermé ka boy hein. Il te bo jonya kone ka bo saga denya la. Minye Alain Foucault, ale tun be baara kɛ RFI la. A y'a dɔn k'a fɔ ko Afrique jugu fɔlɔ RFI de. RFI de bɛ ka Afrique ci. RFI de bɛ ka galonbaw tigɛ ka farafinna bila ɲɔgɔn na. Alain Foucault a démissionnera ka bɔ comment ça s'appelle RFI la. Ka na farafinna dɛmɛ. E te kunno hali bi i bɛ saga denya la. An ka nationalité fana b'i bolo. I bɛ galonba tigɛ la. Et te Mali kono, tu sais qu'à ta Mali kono, et bien information sur le du la question est là. Il me fait fois avec Galonfinde. Serre Daniel, Tori Dein. Nous sommes une tara Tori fait. Na denkera Serre Daniel. Tout le sou kwa kumala sela ala djougou. Farafina bela jelenka sena samara. Ko Wagner ka drapeau be Kidal kono. Hadni Poutine ka kulusi taraye Kidal soba insan fa mobesima. Et Daniel kuma dɔrɔn kuma in kɔfɛ mun bɛ pas para grâce à Wagner Mali bɛ lafiya kɔnɔ comme i yɛrɛ ko Wagner bɛ ni Wagner tun tɛ Mali tun tɛ bɔ nɔgɔ la et k'a firi aw ka mɔgɔw tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ san 10 kɔ ni tɔɔrɔ ta ma foyi sɔrɔ lakana dan tun ye ya faamuya b'a la ɲama kɔrɔ de lakana dan tun ye ɲama kɔrɔ de Bamako kɔnɔ ɲama kɔrɔ hali Bamako fan dɔw tun minɛnen don an ni Russie an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kalo 2 san 2 tɛ dɛ kalo 2 bi Mali gouverneur be Kidal. Hali biba andala ko drapeau tara sigi kogo fem sanfɛ no. Har nanye Kidal beta ka di Wagner ma mun besima. Nanye Mali beta ka di Russie ma mun besima. Na figi den fana soli. Ba bugo den ni fa bugo den. Nyugun tan fin farafina bela jelen ka nyama den. Wati mina farafun be ka kunu. Ka bo jonya kono ebe saga denya la. Ebe horon kolon denya la. Ebe faso kumasulu denya la. Galomba tiga la information ti bolo pa para. I dogolen be Sénégal tse ka ta Mali tse ka information sur la Mali la tuguni. Anya betige. Parce que aw tara mɔgɔ fɛn fɛn ka jamana kɔnɔ a y'a bɛɛ ci n'aw da baara ye. O de la ɲɛ ko RFI gɛn k'aw ka 24 gɛn e n'a figi den k'an sen fili kɔnɔ i bɛ Sénégal. E bɛ se k'i to Sénégal ka information sɔrɔ wa? C'est qui toi kuma fɛn fɛn bɛ boda kɔnɔ a bɛ galon f'i ye. I m'a ye an ka sɔrɔdaso bɔra k'i ka galon jɔ i la. Ka bâtiment in filmer Mali drapeau jɔlen b'a sanfɛ. Danbe kɛnɛ kan i kan ka kɛ cogo di? E tun man ka Alain Foucault ladegi. Alain Foucault en tant que la journaliste de RFI a démissionné ko RFI tɛ tiɲɛ kan ko bɛ galon de kan. Et wa Afrique jugu fɔlɔ RFI de. Ale ni Afrique jugu tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. A démissionné a bɛ ka farafinna dɛmɛ bi Alain Foucault. E ɲakiliba den tori den ala jugu musokolon den. I bɛ ka galon sugu bɛɛ ta k'a da Mali la. Hali e fa tɛ se ka Mali kɛlɛ. I buruju bɛɛ tɛ se ka Mali kɛlɛ. I bɛ mɔgɔ minnu ko komi jɔn den komi saga. An y'olu lebu k'olu ta cɛ k'olu mago sa k'olu kɛ ɲugun fɛ diɲɛ kɔnɔ. Olu ma se anw na e bɛ se anw na. Olu ma se ka fɛn bɔ anw ka Mali jɔ la e bɛ se ka fɛn bɔ a la. Galontigɛla den Mali drapeau de filɛ Kidal kunna ye. Ko Wagner hali ni Wagner y'u ka drapeau bila u n'a ka kan. Olu de y'an balimaw bali saya la. Olu de ye marifa feere anw ma. Olu de ye avion di anw ma. Olu de y'an dɛmɛ ka Mali segin a danbe kɔnɔ. Hali n'u bɛɛ taara yɛlɛma ye hali n'o ye Russie ta ka taa sigi Kidal la mun bɛ s'i ma kuma in kɔfɛ pa para e wa i bɛ nafigi dɛnya dabila de sinon an b'an ka aradaru bila i nɔfɛ Sénégal u bɛ t'u sen don i kɔnɔ ye a faamu nafigi dɛnya i b'a kun ta ka bɔ Mali kan sinon bilahi an b'an ka aradaru bila i nɔfɛ comment s'appelle Sénégal u bɛ wuluden tigɛ ye k'a firi ala jugu i ye turosiw ka kunnafoni lase yan
ka Mali ka baara ɲuman ka bɛɛ kɛ fu ye yan a ye Mali lajɔ wa a ye Mali bali ka jɔ wa e daba ne t'a dɔn nin bɛ réfléchir n'a kɔfɛla de walima nin ye mun den sugu ye mɔgɔw da la quoi ah e ni ala na kɛ sa e bɛ se k'i to Sénégal ka information sɔrɔ Mali kɔnɔ an y'a bɛɛ de datugu parce que an b'a dɔn an y'u kafiri de an bɛ kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ an y'a bɛɛ datugu hali aw ka arajo nafiriden min tun bɛ ko Azawadu kunnafoni lasela o petini filɛ mɔgɔ b'o yɔrɔ dɔn bi i y'a faamuya mɔgɔ fɛn fɛn de ka kunnafoni bɛ kɛ tɔɔrɔ ye Mali ma an y'a bɛɛ datugu kunnafoni dila ɲɛnamaw bɛ yan Segu Tunkara Ras Balayera Jason Ibusi Bubumabel Amara Sila a ka ca quoi n tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ olu n'olu ye min fɔ maliyɛndenw b'o ta ka baara kɛ n'a ye i m'a ɲɛ Mali jɔ ne filɛ nin ka direct la mɔgɔ min bɛ k'a lamɛn bi a ka bon hakili ma mun de ye nin lase ne ma danbe kunun ne ye video kɛ a ma taa yɔrɔ si parce que page to minɛnen don maliyɛn 150 ye n wele ko kɔni fɛn tɛ n na ko foyi tɛ n na tiɲɛ kɔ ye hɛrɛ de tiɲɛ kɔ ye jama ye tiɲɛ kɔ ye sanga ye tiɲɛ kɔ ye lafiya ye tiɲɛ kɔ ye fɛn bɛɛ ye i sigi ni ɲakilibaden ye toriden ye ala tɛ Mali k'i sago ye ala tɛ Mali labila i ye fo ka diɲɛ don barika de bɛ Mali la an ma foyi ɲini ni lafiya tɛ an ma mɔgɔ fa nena an ma taa bin mɔgɔ kan an ma mɔgɔ ka sanu suɲɛ an ma mɔgɔ ka wari suɲɛ an ma foyi kɛ mɔgɔ la an fa n'an ba minnu bɛ kasa galonfin kan ko de ka taa bila an tɛ to jɔnya la tuguni e bɛ n'i sigi wuluden ka yen nɔ ko Wagner taara ka drapeau bila Kidali hali ni Wagner taara ka drapeau bila lahara mun bɛ s'i ma a mun de bɛ s'i ma aw sigilen b'aw malo kɛnɛ kan bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ aw de ye jugu ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ aw de tun bɛ ka Mali ci bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko aw de tun bɛ ka maliyɛnw faga san 10 ko aw b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ k'an balimaw faga bi Mali ni Russie an kunna wololen don bi k'a bɛ na kɔkɔ fɛ depuis an ye Russie wele aw nana ko Wagner ko bɛ bin musow kan o bɛ bin cɛw kan a m'an bali foyi la an taara ten an taara n'an ka baara an ma mɔgɔ lamɛn dɛ an ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Russie bolo wa an tɛ ɲinɛ Russie kɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke an tɛ kɛ fisuruwale Russie ma fo ka diɲɛ dugukolo meleke i sigi wanzɛrɛn ka yen nɔ toriden ɲakilibaden jɔnden ala jugu kafiri dulɔ min na i sigi wanzɛrɛn ka yen nɔ bilahi ne min kuma fɔ cogo dɔ e bɛ Afiriki bila parce que i mana Mali tɔgɔ tiɲɛ yɔrɔ la maliyɛnw bɛ u b'u sen fili kɔnɔ ye i mana fɔ k'i bɛ nkalon da Mali la yɔrɔ dɔ ni maliyɛndenw y'i sɔrɔ bi la u b'i batari sauter ye ninnu ye mun kafiridenw ye an da t'aw ka ko la an mago t'aw ka paga la e b'anw ye k'an da don aw ka fɛnw na e bɛ Mali journaliste ye ka taa kunnafoni ɲini aw fɛ yan walima ka taa aw ka président ɲininka walima ka t'u da don aw ka ko la pour que aw da bɛ anw ka ko la parce que a tɛ se ka jɛ anw kɔ aw bɛ balo anw de joli la mais o tigɛtɔ don maa si tɛ balo anw joli la tuguni maa si tɛ t'i sago k'an ka jamana la tuguni an ka jamana y'an ta de a ka d'an ye cogo min an b'a kɛ ten n'a figi ala jugu kafiri toriden hali ne ye nin ta ka bila sanfɛ a bɛ bin a y'an ka nationalité minɛ nin na dɛ walima a ka mandat d'a kan Mali nationalité de b'a bolo yan'a k'an ka nationalité fili a ye mandat d'a kan a ka taa minɛ Sénégal ye ka taa n'a Mali kɔnɔ k'a can-can a ye taa minɛ k'a can-can maliyɛnden minnu bɛ Sénégal ni nin toriden y'i sigi Sénégal kɔnɔ k'a to ka nkalon da Mali la a y'a yɔrɔ ɲini k'a fan ci a ye mɔgɔw tɔɲɔ a y'an tɔɲɔ a ye o ye a bɛ turasiw dɛmɛli la a ye o ye mɔgɔ minnu bɛ ka maliyɛnw faga a bɛ olu ka kunnafoni di a ye o ye i y'a faamuya Mali bɛ buruja cogo min na a b'o de a tɛ marché yan dɛ bilahi ni ma sabali an bɛ maliyɛndenw lamuruti Sénégal hali n'i bɛ wo de kɔnɔ u bɛ t'i minɛ bɔsɛ ma k'i wuluden tigɛ parce que trop c'est trop trop c'est trop hali ni Wagner taara i y'a faamuya b'a la e ka mun b'o la a mun bɛ s'i ma mun de bɛ s'i ma ça te regarde mais je ne comprends pas ni man ka jamana to n b'i nɛni dɛ wallahi ni ma sabali ni ye video fila kɛ ka maliyɛnw bɛ ɲini Sénégal dɛ ni ma sabali ni ye nɔrɔ jugu la bilahi i bɛ kɛ yoko fila ye dɛ ni ma sabali ni ye video fila kɛ ka bilahi i bɛ kɛ jugu sago ye dɛ an ka jamana to yen an ka jamana to yen Wagner bɛ yen Wagner tɛ a foyi tɛ s'i ma y'a faamu ni Wagner tun taara maliyɛnw fa an b'an sigi k'o lajɛ yan ni Wagner tun man ɲi i yɛrɛ ka kuma ko Wagner komi i da b'a la bila Wagner ni Wagner tun man ɲi tun b'a kuma fɔ yan lafiya bɛ an bɛ Kidali kɔnɔ bi MINUSMA an y'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen i sigi wanzɛrɛn kan yen nɔ Batara den toriden ala jugu kafiri dulɔ min na waati min na
i y'a faamuya Alain Foucault ninnu bɛ ka démissionner ka bɔ jɔnya la ka tugu Afrique kɔ ni lagasa in bɛ tubabuw kɔ comme ninsɔgɔtɔ. Mais c'est quoi ce fils de... Hein? Daouda Sidibé k'i fɔ k'i wali ɲuman dɔn Zeska Mete an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen ye nin tun ye bita ye an bɛ bita bila yan parce que ni dusu bɔra i b'i yɛrɛ minɛ quoi i kana taa nɛnini kɛ quoi mɔgɔw b'an lamɛn Mali fan bɛɛ fɛ u ko tu as vu quoi baaraw tacogo ka ɲi an kana to ka nɛnini fɛn kɛ walahi tiɲɛ b'a bolo nɛnini man ɲi mais tuma dɔ la i bɛ dépasser de ça me dépasse anw da t'u ka foyi de la u b'u ka manamana ko kɛ an ka journaliste tɛ t'u da don o la foyi e b'an ka journaliste da u ka ko la. Non, an tɛ an b'an ka fɛn kɔnɔ mais aw da b'an ka ko i ye turasiw ka kunnafoni la passé yan ka turasiw dɛmɛ yan turasiw ka kunnafoni lasela Serge Daniel hali bi e da b'an ka ko la nkalonbatigɛ la danbe kɛnɛ kan bɛɛ bɛ se ka kuma sɔrɔdasiw yɛrɛ de bɔra ka communiqué kɛ ko kunnafoni minnu bɛ ka di ko Wagner ka drapeau bɛ Kidali soba in sanfɛ ko tiɲɛ tɛ dɛ o y'a bɛɛ filmé ka bɛɛ dalu la a image de tɛ n kun yan quoi sinon tun b'a yira sisan ala jugu k'a firi voilà. Mais vidéo laban ni min ye o ye sogo jeni b'an bolo samedi nata a bɛ kɛ comment ça s'appelle Oline Soubois adresse bɛ n ka page sanfɛ adresse complet bɛ 64 rue de comment ça s'appelle Auguste Renoir 64 rue de Auguste Renoir Oline Souba 93 600 o ye adresse ye malien den bɛɛ welelen don mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la an bɛɛ ka jɛ ka taa sogo ɲimi ɲɔgɔn fɛ ka Kidali fête kɛ ɲɔgɔn fɛ association fɛn fɛn bɛ France kɔnɔ a bɛɛ welelen don min ye Asimi dɛmɛ min ma Asimi dɛmɛ an bɛɛ ye malien de ye an bɛɛ kan ka ɲɔgɔn minɛ an bɛɛ kan ka jɛ ka Mali dɛmɛ an b'a ɲini malien bɛɛ fɛ hali mɔgɔ minnu bɛ Italie Allemagne Berlin fan bɛɛ fɛ ni min bɛ se ka na bɛɛ ka na samedi don Jason Trotsky a ye saga baden de san ka tila ka di saga jeninnɔw ma u ka don furu kɔnɔ ka naji ni jaba ni gɔyɔ ni fɛn caman k'a la a ka di fo ka dama tɛmɛ bɛɛ de welelen don mɔgɔ si ma to ko a mago bɛ bɛɛ la bɛɛ ka na an ka nin ɲɛnajɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ depuis ala ye Mali da Kidali ma deli ka kɛ an ta ye a tɛ yen depuis ala ye Mali da Kidali ma deli ka kɛ an ta ye n'an ko an bɛ Kidali k'an ta ye dɔrɔn tubabuw bɛna feere k'an senkɔrɔ négociation de Azawadi de Petite Patata dɛ i y'a faamuya an bɛ si ka ɲina Kidali kɔ ten Asimi nana ka Kidali ta can ka t'i sigi yen o fɛti de kan ka kɛ o nisɔndiya o kan ka fɛte a bɛɛ de welelen don mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Oline Souba an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni min mago bɛ adresse la i bɛ n wele n ka téléphone numéro la n bɛ adresse complet ci ma 06 41 55 17 05 o ye n ka téléphone numéro ye ni min ma adresse faamuya ni min ma se ka adresse ye n ka page sanfɛ i bɛ n ta n ka inbox la n ka téléphone numéro 06 41 55 17 05 Ras Balayira de l'homme tranquille depuis Paris n b'i bɔ kunnasiri kɔnɔ ka adresse d'i ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan comment ça s'appelle Fransi fan bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ an ka taa nin fête kɛ ɲɔgɔn fɛ an balimakɛ Jason Trotsky walahi a kelen pe de saga baden san ka don furu kɔnɔ tellement que a tun ye layidu de ta quoi ko ni Kidali minɛ don o k'a bɛ saga faga a ye layidu tun bɛ sagaw sanna déjà voilà bɛɛ welelen don Nasira Sakɔ Demba Jala dira o ma Matu Jawara ninnu Tanti Jɛnɛba Kulubali ninnu tɔw bɛna taa y'a kɛnɛ k'a to kɛnɛ ani gan kɛnɛ min ye cɛbu dumanw ye a bɛɛ lajɛlen bɛna taa y'a kɛnɛ k'a bɛɛ de invitelen don mɔgɔ si kana to ko Zeska Mete i b'a dɔn i tɛ ye nin yɔrɔ sugu na Zeska Mete n'i ma ye nin kɛnɛ in kan an b'i photo dulon yan Zeska Mete ne ma deli k'i ye Mali ko ninnu na dɛ Zeska Mete i bɛ Mali fɛ i ye fasoden ɲuman de i ka Mali ko a ka bon hakili ma n'i ma ye nin kɛnɛ in kan Zeska Mete i photo n b'a dulon kɔfɛ yan k'i can i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min ka ye kɛnɛ kan ye dɛ voilà k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an kanubaga fɛn fɛn bɛ faransi a bɛɛ invitelen don nin ye Mali ko de ye mɔgɔ ko tɛ Kidali minɛna a diyara maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ y'a fɛti Mali Bagunu y'a fɛti Kayi y'a fɛti Kidali y'a fɛti min ye bɛɛ de y'a fɛti Espagne nu an fana ta an b'a fɛti yan bɛɛ de welelen don maliyɛn bɛɛ de ye fa kelen ba kelen ye bɛɛ CDR mɔgɔw wo i y'a faamuya b'a la Buwaka mɔgɔw wo a bɛɛ de invitelen don an bɛɛ ka jɛ an ka taa saga ɲimi ɲɔgɔn fɛ ka tila k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ laɲini kelen hakilina kelen tiɲɛ k'a fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ wala o de y'an ka laɲini an tɛ mɔgɔ si contre la an bɛ tiɲɛ dɔn anw ye kɛlɛ kɛ yan k'an bɛ sira min kan k'o de ye tiɲɛ ye a labanna anw ta la an tɛ mɔgɔ si kɛlɛ tuguni anw y'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'an bɛ sira min kan o de ye tiɲɛ ye o de ye Mali ko ye
mɔgɔw tun b'a faamuya bi CDR mɔgɔw tun bɛ consulat da la ko bɛ Asimi fo an y'a fɔ ko an ka tugu Asimi kɔ cɛ min don danbe b'a la a bɛ tiɲɛ kan u y'a buruja ka nkalon sugu bɛɛ da la u nana sɔrɔ an place la yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'an bɛ taa an bɛ se